tribunal militaire no ye finitugu ka kiritugo yoro ye ko ulu kono ye session kura do kon dale ni matan kon ga kiri kon mina tege o kono nala aywa bangati marala ay dala ka fo ko bambagati wala do tala ka nyasi dugu do kon ma ni ma shegi kon fatura o senfe nu to ni ale yara kun datugu ne kondo nga ko ale kon blara mali den kono tonu nulu kon kumbe e maraku jamana kan ko ulu segina kana malla kunu amal ma o bisimilahi anga don kibaru keneka amina ndado ni kibarna nun kon nakulu nya fayu aywa anga kibara folo we talike ka blami ye tribunal militaire mo kon ga session kura kon damnale aywa ko ugani session kon na ira laka fo ko affaire durre kon bu ulubulu eni mata kon nobe o kon sina aywa ko eni mata na ira laka fo ko ma wulumbla ko ul kon ye militaire wa ma kelembe ale policier wa ma to fla ko ul kon ye civil aywa ira laka fo ko eni ma ko fole nun kon no minale te do warda o de ka fo ko uma mi ye fintigiya kon shadia umu dafa ani mi ye marfa chien ani marfa kifesien fana ko unobo o fana la aywa ni session yere kenenga mami kon kunye tribunal magistrat président ko o ye maître naundi kante ale yere ni maître bagayogo ko ulukume eni kenenga aywa uga kuma konna la uya ira ka fo ko eni ma ko fole nunu ko munu no minale no ko uga bara kon kunte dowre o de ka fo ko ka marfa ani marfa kise kon chien ko kulu fere e ma woro konima wa ko na ya jate mina anga jamana kono kenenga da malibe situation mina o de ka fo ko ame kelela ko finitigi munu mana ka sababu kan waliya konike ko ulu koni no kan ngamine wala sa mara ani bunya ko be se ka to finitigi la kunda to ya mina wa ko eni finitigi nunu ga ni bare ko abe kololo chama na si anga jamana ma sabla ko eni marfa nunu be fere majugu de konima ko ulu be kila ka chiani ke ko wana fo ko umna anga finitigu ani anga dugula do fana bela jelen koni faka ora kumna ko ulu koni wulendo kujo wala sa ni kiri be se ka tega to ga mina finitigi la kunda ni ma wara munu be nu eni bara nyogona ke ko eni kiri be se ka tega ulu fana kan to ga mina ka ira ka fo ko emi ye finitigu koni ka yoro ye ko ulu ni mara ani bunyade kanga kan ko kodo manga teka ye anga finitugu la ko o yere de ulu koni ulu ga joy wala sa eni kiri be se ka tega waka ira ka fo ni wale mbe no nabi kololo chama kon nasi anga jamana koni ma ko ore kumna ko ni kiri koni ya damne wa ko dona nata kiri woro bina tega minu ni bara nun koni bolendo nyogon fe aywa o temene ga be kibara wala mambulo ga dakuluka ori ka fo bangati marala ko bambagati wala do talaka nyasi dugu do konna ni ma shegin kon be no ulu kon fatura aywa kibara mun sera makunya la wula yana naka fo ko tenandona mi punye décembre kalo kilita ani fly ko 5h du matin so mada jona fe sege komini konna ko dugu do kon be no to ko dinye ko bambagatu tara bambagati wala chama taganya fi ni dugula mo kon konma ko eni wala yangon se fe ko ma shegin kon fatura wa ko tumam na chi kon bilala anga fini tuguma ko ulu se fa ko sobe ko ka se eni yoro ko fole na wala sa ka tara sege luke ani majugu nunu kon mineli kama aywa dugula mo yere ka kumala ko fini tugu sera ka majugu do kon mine nga ko alibi ko fini tugu kon be patrula wala sa wese gubuluda majugu to kan to yamina aywa o temene ga be kibara wala mambulu ga dakuluka o dika fo nu togo ko ale kun minene do fini tugu la ka fe nga ko ale kon bilara kunu aywa kibara mun sera mo kunyala ulia yira na ka fo ko nu togo ni ale yera donne do ko sobere anga politique kene kon sanfe asembe mali politique ko chama kon na anga jamana kon nala wakati do kon na akun fora ko ale kun yekuma do takanya fi mali opérateur économique do mani ale togo e mamalay ko okuma ni ni bo kono ani lagofi o le senfe ko mi e mamala togo yi ale yera kon kunye plainte kon déposer nu togo kon kama nga ko fe ya fadelu kon kera okum kon nala sabla jado bora kaira bololo sanfe kaira ka fo mi nu togo ka wula ka se mamala togo kon ma kata ya fa kon de la fe nga ko oko nu bela jele kon temene ko fe nu togo ale kon ngolele ndo fanga kon na sabla ko mi e critique la mo ye ula ira ka fo ko plainte kon kun donelo nga ulu kon ta kala maka fo ko nu togo tara ya fadeli mamala kon fe wa mi e sharia koni ko e ko ulubu uri patu oro okum na nu togo ale kon kun minela kamini novembre kalo kon na ni ay dogo kun sabak koni he kasubumba kon na ay wanga ay dala ka fo ko ale koni blara mi e liberté provisoire ale blarola janaka kiri kon donche nu togo ale koni ga kiri don koni mafanye ngani anye kibara jonjo sorakula ambu faya akan kibara na taula aywa anga kibara kunchala kibara wala mbambulo ga dokuluka odika fo mali konontonu munu kumbe maraku jamana ka ko ulu kon sekina kana malila aywa kibara munu sene mo kunyala ulay da naka fo ko etenedona ka duguje mi ye taratala 2h du matin mali panguru jigero konna ministre mi sigilembe kenya konu kuna ale wulla kata mi ye eni konontoni anu usomogo kata ulu konu kumbe kulu bora maraku jamana kan ko gu kunyasi anga jamana koni ka agina jigina amba ida la ka foyi kabini samba fla ale ni mugwan kene kono la anga jamana kono mi ye alimaye ida la ka foko ale kun garjigelendo ko den wolon bla konna
wolo kɛra bɔlɔlɔ sanfɛ walasa ale bɛ se ka taa jigin kɔfɛ cogoya min na o de senfɛ ale kɔni sera Maroc jamana kɔni kan ayiwa Maroc jamana kan jiginni waati la mai kalo la san 2021 kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko den kɔni tɛ 7 ye nka ko den ye 9 de kɔni ye ayiwa min yɛrɛ ye Mali gouvernement kɔni ka ministre min sigilen bɛ kɛnɛya kunna olu ni gouvernement ka dɛmɛ kɔni sababuya la ni kɔni ka jiginni kɔni kɛra ka ɲɛ jiginni kɔni kɔfɛ ani sisan cɛ a bɛ san 2 ani kɔ kɔni bɔ sabula den ninnu yɛrɛ bɛ san 1 ni tila de kɔni na olu kɔni tun bɛ Maroc jamana kan den ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ka furakɛ wa u ka suivi kɔni tun bɛ ka kɛ Maroc jamana kɔni kan ayiwa suivi ninnu kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni bɛ se ka na u ka jamana kɔnɔna la ko sabula ko basima foyi tɛ nin den ninnu kɔnɔ na o de hukumu na nin den ninnu seginna ka na an ka jamana kɔnɔ ni minisiri taara u kunbɛn pankuru jigiyɔrɔ kɔnɔ na ayiwa jaw kɔni na an b'a yira k'a fɔ den ninnu kɔni na basima foyi kɔni t'u la wa min yɛrɛ ye den mansa ninnu ye basi kɔni tɛ olu fana la olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔntannen don kosɛbɛ ko ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ na an b'a yira k'a fɔ nin den ninnu ye den 9 de wa cɛ b'a la muso b'a la wa u bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ u ni na basi foyi kɔni tɛ la u bɛ san 1 ale ni kɔ yɛrɛ kɔni na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da u tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka sɔrɔ da wɛrɛ la